Wali ni walima no amoke ko di bela jelema biye tratai janvier kalo kile saba samba fla ani mukan sawan yanka donki waru wati sele bi donki waru konnala jamana nyema ale nyima waleta mi metalike kaseka lujura be mamuna krengenela flelita fampela ko olu segere amina nda dolanka walol konnala ka foroka bamako dundare konina wale fla ni oye bingali wali o konikera mi metalike anga findigila ko olu dagaro ani miye jatenel ko no e PAG amina nda do fenela ka foroka Matri Moutara Tal ale rekoni la silike mi metalike ani Côte d'Ivoire rekoni chelala fere mi mesega soro yasa mesega bentuga mina ayida do ofenla ka foroka metanka jamana ko kana ye kibora mun soro amesoro ka dunulianka walol konnana ame bela jilen fo ka bela jilen wal nyumano hina ko mi anya fo to ka mina ka bakurbo konnala jamana nyama colonel Assimi Goita ale ko ni adusukun kaseka o la kuma tuguni ko keni monya wale kaseka ta kanyashi mamunu ni lujura kera o lu ko ni kerske krenkene ala munu ga flali ni aduna gileala o kera sababu jamana nyama ay mobilise wa kaseka odi o lu ka yoro ko fole ma fo ka tasi mi forage bilibili fla nabe fo ma jibondo kaseka o fene ko ni siwiye o fene bela jilen melon ko fe jamana nyema abe famu ma moto ni sin seba no ye tricycle kasi ka dem bi seba ani wulo blan ko duma balota pa plala wa balo suya fo keme wa okoni o de taraka di minye ija no ye kalande munu ni ngela bolu ka kerengene na flalita fa plala ka di olu kalandun olu yere konima meta alisa nu uye bamako ale rekoni konnala no dunala anga foti mi meta like walido ukoni okera fokata si bingali wale fla wa mi ni akera mado fe munu rekoni no ulu masika la kudon ibaye do rekoni kera be forum mako PAG no ye jetenel kero mi meta like kanyashi mobulu rekoni ma wa nu uye kasela rekoni fe krenkenela bamako rekoni dunala okabwala wati mina yoro mimbe na fo mako protection civile ulu fene ka dagaro mimbe ni na be fo mako postu wa ibaye ka fo alebe maraka kungo ofe mini be mako re ko ni chei kilometri bisheki nyona shi ibaye ka fo bingali wale taraka o postu ko fo le re ko ni segere ga wale re ko ni kon na la ma kononton olu re ko ni tanyara fo kata se bolo fen chamama wa bambachu olu re ko ni taranuye ka foroka miye mutagatali ale koni la silimi konnala abida dun ka fo san 2022 re koni mali jamana re koni konnala ibai ka fo gelea chama olu re koni ne yiranka jamana re koni konnala ga mi ni ale rebe suko nyini okore eure kaseka ben uka nyini mali ale ni adafe jamana re koni ni nyonche krenkenala gelea nunu do betalike muna mali re wulla ka beta ka yire mahoronya mi nofe wa okoni okera wali mi namabe wa ma chama re koni ma o rikada gilea do sababu kabola ibai ka fo anka jamana dare ko ni soglanye nabe fo mi ko amargo dokra sideo alera ni yumu are ko ni fe o kera fenyi femi ni akara gilea baye kanyeshi anka jamana re ko ni ma anka sama kera jugumi ne abe ikran ni irisila ko ni fene nyonche amado maliklente jien jamana re ko ni bela jelen ko ni ita soro o gilea re ko na ga niye anka jamana re ko ni ta krenkene lambe wati mina wa akara gilea fene kasinyeshi anka jamana re ko ni ma krengena la fireta fanfela re konina ali no ya soro jamana nyema olu koni ye warbo wara mi no beseka ke sababu ye ka jabu kulandunu ko lu de metoga mina yasa o beseka sanifen nunu ko ani firefon ko lu songo jigituga mina ali no ya soro aiwa o bara min kara jamana nyema fe nga masama olu re koni mu uka bara nunu koni bo asrafe ni berak jelen ko fe madola sogel mi metalike metri mutokatalla ayda ka fo madola gelea akan jamana adama de ko nima bari abna ke sababu ye ma chama re ko nimna siga ikolodo kelengelina fokata se jamakulu jamana do re ko nima bari kadaka bayi malidu re ko niye adonka fo olu re ko nika horonya ewa olu re bota olu ka jijo uyu sesrula ka beni jamana kanu re ko niye bayi ka fo bi ambe wati mina ali no ya soro geleya chamamba olu re ko ni temera ga malidun olu ko ni jera ka seka franonka 14 janvier do temele ko ke wulika jomi ni abeke ne akera sababu malidun ya yera ka fo olu ka yera mahoronya olu ba fe ni fe na suga bela jele wulila kata ore ko ni nofe ibai ka fo san 2022 o fene bela jele bolin ko fe ayera ka fo sigimi na fara mako ANRI
a kɛra ka bɛn ni o kuncɛ waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa fo ka taa se ani a ɲɔgɔnna si wɛrɛ kɔni ma san 2022 a kɛra waati ye waati min kalafiliko kumaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'ale ka wulikajɔ yɛrɛ kan ka bɛn kalafiliw labɛnni ma n'a bɛ fɔ min ma ko EJ yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ san 2022 ayiwa o yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa min b'a to k'a fɔ Côte d'Ivoire finitigilaka 49 min kun nakun ye anw ka jamana kɔnɔ tiɲɛni ni gɛlɛya ka se ka se anw ka jamana ma ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛli nka a dalen kɔni da la i b'a ye k'a fɔ o kɔni ko in fɛnɛ ni ala ma basi kɛ ko a sera a kuncɛyɔrɔ kɔni fɛnɛ la a y'i da don min ye jiko kuma ye i na komi an y'a fɔ cogoya min na a y'o fɔ nka o kuma ninnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen ko ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ kumaba wɛrɛw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni a ye minnu yɛrɛ kɔni fɔ ni o bɛ tali kɛ halisa Côte d'Ivoire finitigilakaw olu yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kibaruya la hali n'o y'a sɔrɔ kiiritigilamɔgɔw olu kɔni y'u ka baara kɛ a kɛcogoya la ayiwa min n'o olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ don n'a nataw la ka kɛ k'olu fɛnɛ kɛ olu fɛnɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na nka a kɔni y'a yira k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la anw de ye kelen ye n'i ye tariku yɛrɛ fɛnɛ ta anw de ye kelen ye fɛn min yɛrɛ kɔni ka di ale ye sisan nɔ o de ye an ka fɛɛrɛ tigɛ jamana in fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka da an ka cidenw minnu ni olu bɛna Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye gɛlɛya ye olu o kɔni o dala bɛ se ka lakuru cogoya min na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso i b'a ye Faransi olu ka lasigiden min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ min ma ko ambassadeur ayiwa Burkina jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'o kɛ persona non grata ye u b'a yira k'a fɔ waati dira ma a bɛ se ka ka koso ni kasaw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ cogoya min na ka bɔ Burkina yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa Burkina ye min ye bataki ye ka se ka o ci Faransi jamana yɛrɛ kɔni ma o min cira u b'a yira k'a fɔ u ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ olu fɛ yen nɔ ayiwa n'o ye Luc Hollande ye a ka se k'a ka koso ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ cogoya min na bari ka d'a kan Burkina jamana yɛrɛ k'a fɔ danayamɔgɔ tɛ kuma bɛ se ka tɛmɛ olu ni maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔni kunkanko kibaruya la o kama u y'a ɲini Faransi fɛ ayiwa Luc Hollande mun b'olu fɛ yen ka se ka ale nɔra bila ni maa wɛrɛ ye Irisi jamana kan bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni ko deliliko min bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ale ni Irisila jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛmaaso o kuma lasela ni o ye Dimitri Peskov ka bɛn ni Desanburu kalo tile 13 ye hakililajigin yɛrɛ kɔni kɛ i b'a ye k'a fɔ bi hali n'o y'a sɔrɔ kuma ɲɔgɔnya o bɛ kɛ bɛnkan o bɛ sɔrɔ wa fo a ka sɔn bɛɛ ka sɔn a ma fɛnɛ olu kɔni ye jamana minnu yɔrɔ dugu minnu minɛ ni o ye Ukraine kana ye a ka sɔn olu yɛrɛ kɔni ka to Irisila yɛrɛ kɔni bolo fo ka taa se min ye Crimée yɛrɛ kɔni ni olu ka jamana y'o minɛ kabini san 2014 la ko k'o bɛɛ lajɛlen fara Irisi kan ni sɔn kɛr'o ma waati min na sigikakuma olu fɛnɛ kɔni bɛ sɔn o ma an bɛ taa Brésil bi an bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn rappelé n'ale ye senadolancilanba ye bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na ale tun bɛ bana min bolo bana in kɔni kɛra a sababu ye nka i b'a ye k'a fɔ tile 3 yɛrɛ kɔni tɛmɛlen a ka sukuyaw yɛrɛ kɔni baaraw a ka saya yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ bi n'o o ye rappelé ale su de dalen bɛ u ka min ye cercueil kɔnɔ ka sɔrɔ k'a bila u ka dolanci belebeleba min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni Pele yɛrɛ n'ale yɛrɛ a ka dolanci daminɛ nɔ ka tɔgɔ ka se ka o fɔlɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ yen nɔ yaasa dɛmɛba ni kanuba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ani minnu ye hakilina ka se ka tugu olu kɔ olu bɛ se ka taa foli kɛ Pele yɛrɛ kɔni a su la cogoya min na kɔni kun dalen bɛ u ka su kɛsu yɛrɛ kɔnɔ min bɛ wele ko cercueil k'a bila terrain yɛrɛ kɔni cɛmancɛ la ayiwa maa caman olu yɛrɛ de kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan minnu ni olu yɛrɛ kɔni taara yafa ani duwawu don na Pele an b'a fɔ ala ka hinɛ a la ni yɛrɛ fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaruw la ayiwa tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi an ka ja ninnu ka se ka olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ